PCA GIR kelen do ka baara do kalifa an na ne ni Jérôme Chambiano min bɛ tali kɛ clé minnu dilannen bɛ région kɔnɔ ka olu kɔkɔrɔ don u bɛ se ka fanga sɔrɔ cogo min ani ni clé kuraw bɛ na dilan mɔgɔ kan k'i hakili to yɔrɔ jumɛn ni yɔrɔ jumɛn na a bɛ f'o ma ko consolidation stratégie de consolidation ani création des nouveaux clés donc an nana o baara hukumu kɔnɔna de la baara daminɛ de don donc n'aw bɛ baara daminɛ a ka kan aw ni mɔgɔ minnu kan ka baara kɛ aw mago bɛ hakilina minnu na u b'aw bɛ fɛ baara ka taa bolo min kan aw n'u ka sigi ka kuma o hukumu kɔnɔ an nana PCA GIR la yan ani PCA GIR ɲɛmɔgɔw sigira ka kuma ani direction de l'hydraulique yɛrɛ conseil d'administration min bɛ PCA GIR kunna an n'o mɔgɔw fana sigira ka kuma ani jɛkulu wɛrɛw bɛ yen n'a bɛ fɔ olu ma ko bureau de consultant minnu ɲɛsinnen b'a sariya kow ma minnu ɲɛsinnen b'a nafolo kow ma an n'olu fana sigira ka kuma kɔsa in na komi clé ko in a daminɛna a mɛnna dɔɔni san laban ninnu kɔnɔ a baara tun kalifara G-Force de ma sɔgɔmada in na an n'olu fana sigira ka kuma u ye baara min kɛ gɛlɛya minnu y'u sɔrɔ an y'a hakili jagabɔ ɲɔgɔn fɛ yɛlɛma minnu bɛ se ka don baara la walasa ale bɛ ka clé ko sankɔrɔta ka fanga d'u ma u ka baara nɔgɔya n'o bɛ se ka kɛ sababu ɲuman fana ye ni clé wɛrɛw bɛ na sigi sen kan gɛlɛyaba kana olu la hakili la o baaraw kɔnɔ la hakilina kumaba minnu bɔra o ye clé ninnu c'est u kan ka bila hukumu jumɛn kɔnɔ parce que n'i ko ko clé i b'a sɔrɔ administration b'a la service technique b'a la élu b'a la acteurs wɛrɛw b'a la n'a bɛ fɔ o ma ko coopérative mɔgɔ mɔgɔ n'i bɛ baara kɛ ni ji ye olu mɔgɔw bɛɛ b'a la donc n'i y'olu façon bɛɛ kɛ ɲɔgɔn kan f'i k'a jate minɛ i bɛ se ka a bɛ se ka kɛ structure façon min ye statut façon min bɛ se ka d'a ma parce que u ni dɔw de kan ka baara kɛ n'o ye comment les agences u ni agence kan ka baara kɛ olu ma sigi segin na fɔlɔ agence ninnu de kan ka ji fɛn fɛn bɛ ji utiliser olu de kan ka dɔ sara musaka dɔ sara parce que ji in ye jamana ka ji de ye aw b'a feere aw bɛ baara k'a la aw bɛ nafolo sɔrɔ donc aw kan ka dɔ segin jamana ma o k'a don jiko da fɛ donc o wari minnu kan ka minɛ agence de bɛ n'o minɛ donc comme cléw de bɛ commune kɔnɔ ni wari sɔrɔla normalement dɔ kan ka d'olu ma mais foroba wari tɛ se ka ta k'a d'i ma ten fo a ka dɔn k'i ye mɔgɔ jɔnjɔn ye tiɲɛni tɛ don a la donc o de kosɔn hakili jagabɔ kan ka kɛ clé min kan ka kɛ jagolo façon jumɛn ye ni sariya yɛrɛ la ni a lakodɔnnen don ni a bɛ se ka musaka sɔrɔ mɔgɔ wɛrɛw fana bolo min tɛ agence ye donc an ye baara k'o kan et puis musaka ko yɛrɛ fana musaka bɛ se ka sɔrɔ cogo di donc hakili jagabɔ bolila o kan hakili la an bɛ yɔrɔ min san yɛlɛmaba de bɛ ka kɛ PCA GIR la parce que hakili jagabɔ bɛ ka kɛ nin bɛɛ kan ni nin bɛɛ farala ɲɔgɔn kan ka se k'a kɛ ko ɲumanba kelen ye lala clé ko a bɛ se ka nɔgɔya a bɛ se ka kɛ sababa ye an ka jamana kɔnɔla la yan kosɛbɛ kɔrɔlen an ye baara minnu kɛ ani nin sen na G-Force ye baara minnu kɛ ni an n'u kumana a bɛ komi clé ko a bɛ ka faamu dɔɔni dɔɔni parce que wagati jan kɔnɔ clé ko ni dɔɔni kɛra la a bɛ bila ni dɔɔni kɛra la a bɛ bila o tun y'a to mɔgɔ kun fɔlɔ minnu n'olu lakalanna olu caman taara donc mɔgɔ kuraw don la nka kunnafoni fana tun tɛ jɛnsɛn kosɛbɛ mais sisan G-Force ka baara kɔnɔna na a y'a ye k'a fɔ a commencera ka faamu kosɛbɛ gɛlɛya minnu tun b'a la o ye ni lajɛw bɛ kɛ yɔrɔw ka jan kɔrɔlen wari buruburu tun bɛ di mɔgɔw ma nka a nana ye k'a fɔ aw yɛrɛ de ka ko don n'a fɔra ko fo mɔgɔ wɛrɛ ka to ka wari di aw ma hakili la u sera ka baara kɛ yɔrɔ caman na u bɔra la sisan n'u bɛ baaraw kɛ kominiw yɛrɛ bɛ musaka bɔ k'a di mɔgɔw ma walasa u ka na u ka transport ni fɛnw donc o tɛ bailleur de fonds ka baara ye tun donc o kɔrɔ ye ko a fɔ a bɛ ka faamu o kɔrɔ ye ko mɔgɔw bɛ ka fɛn kɛ u yɛrɛ ta ye a bɛ fɔ o ma ko appropriation donc clé mɔgɔw yɛrɛ bɛ ka clé kɛ u ta ye sisan k'a fɔ nin y'an ka fɛn ye anw de ka nafa b'a la a nafa bɛ s'anw de ma donc anw de kan ka jɔ a kɔ kɔrɔ hakili la o ye ko ɲumanba ye min kɔni an commencera k'o ye sisan komi n y'a fɔ cogo min ni nin sera ka kɛ clé kow ka sira sɔrɔ Mali la a bɛna kɛ Mali jiko a bɛna ɲɛ kosɛbɛ parce que jiko gɛlɛya ye mun ye i bɛ gɛlɛya fɛn fɛn bɛ kɛ kɛlɛ caman bɛ kɛ diɲɛ kɔnɔ a bɛɛ bɛ kɛ jiko de la i bɛ sɔrɔ yɔrɔw la yɛrɛ jamana in kɔnɔ n'u taara n'u bɛ fɛ ka mɔgɔw gɛn ka bɔ yɔrɔ la ji bɛ sɔrɔ cogo cogo b'o tiɲɛ dɔw bɛ yen n'u taara u bɛ faliw ni fɛnw faga dɔrɔn k'a bila ji la ni aw ma ji sɔrɔ yɔrɔ la u bɛ wuli o bɛ na ni sitanɛba ye
mais Mali la ya mangan caman fana bɛ se ka kɛ jiko la parce que bɛɛ mago bɛ ji la sɛnɛkɛla ko ji bagan marala ko ji mɔnina ko ji damabɔlaw ko ji usine tigiw ko ji k'olu bɛɛ mago ka jɔ ji la yɔrɔ kelen bɛɛ dun ka baara cogo tɛ kelen dɔw b'a kɛ ka ɲɛ dɔw b'a kɛ ka tiɲɛ donc a bɛ na ni ji tiɲɛni mais ni nin sera ka sabati bɛɛ b'i sagona ji sɔrɔ i sago la ji fana bɛ tɔpɔtɔ ka ɲɛ wagati jan kɔnɔ anw b'an tile kɛ ka taa k'a tɔ to mɔgɔw bolo donc tile mana sabati a nafa de y'o ye a bɛ jiko sabati ji ladonni bɛ sabati bɛɛ b'i sago sɔrɔ fo ka taa min kɛ n ma ko ji ladonko ɲuman wagati jan kɔnɔ n'a bɛ f'o ma ko GIR ne yɛrɛ bolo ko ɲuman don Mali kɔnɔ a ka kan a tun ka kan kabini wagati jan a daminɛna a bɛ sira ɲuman kan senw ɲumanw bɛ ka don a kɔrɔ nka fɛn min don tile kelen ko tɛ badabada baara de don peut-être an bɛ étape min na sisan an bɛ cogoya min na sisan o ye ji yɛrɛ bɛ se ka tɔpɔtɔ cogo di bɛɛ b'i sago sɔrɔ a la cogo di mais n'an tɛmɛn'o kan f'an ka taa o fana ɲɛfɛ bɛɛ ka ji dɔn k'a fɔ ani ladonni ka kan ji kan ka se ka a yɛrɛ dilan ji kan ka se ka a yɛrɛ tɔpɔtɔ ni musakaw ni fɛnw ɲini donc GIR nin ye fɛn ye a kan ka kɛ fɛn fɛn n'o ye baara ko ye n'a dulonnen bɛ ji la parce que anw ka baara camanba de dulonnen bɛ ji la sɛnɛ bagan mara or Mali à 80% c'est rural donc olu de fana kan ka bɛɛ sen kan ka don i ka baara la ne ye bagan marala ye i kan ka ji tɔpɔtɔ cogo min o kan ka don i ka baara o bɛɛ ye GIR dɔ ye o yanni ka taa ka baganw gɛn ka don fɛn na ten ne ye mɔnina ye n'aw y'a na ka taa ka kɔ soli ten ni e ye sɛnɛkɛla ye yanni i k'i ka nakɔ sɔn ka ji bɔn fan bɛɛ fɛ ten baara dɔw bɛ dulon la hali baara taabolo yɛlɛmaw GIR nin bɛ na n'o bɛɛ ye o bɛɛ bɛ na n'a faamuyali donc fɛn min don fɛn daminɛlen don san kelen ko tɛ san fila ko tɛ dɔw ko olu yɛrɛ ka ca ni san 200 y'a ko la mais aw t'o bɛɛ kɛ yɔrɔ kelen a bɛ yɛlɛ ka taa dɔɔni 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 fo ka a kɛ a bɛ don ko bɛɛ la taalen ɲɛfɛ donc wale min don wale ɲumanba ko daminɛlen don k'a fɔ n b'a daminɛ sisan dɔrɔn sini o y'a bɛɛ ɲɛnabɔlen ye a kɛra a kɛcogo la non fɛn min ye ladonni ye fɛn min ye tɔpɔtɔli ye o ye badabada baara de ye voilà.